Aw tulo bɛ wa FM de mankan la ni waati na ka bɔ Mali la Bamako an bɛ Zeno Media sanfɛ Facebook ani YouTube. Sini o début bɛn janvier kalo tile 20 san 2023 Mali armée san 60 ani san 2 i k'a dɔn a sigilen sen kan Bɔjabate maa bɛ se ka min fɔ kabini a sigira ka n'a bila bi la i k'a dɔn cɛw bi fɔ ɲɔgɔn kɔ hali n'u tɛ kelen ye n'aw ma kɛ kelen ye Bɔjabate i k'a dɔn armée bolofara o bolofara i k'a dɔn kabini diɲɛ kununko ka n'a bila bi la cɛŋana damanda de farala ɲɔgɔn kan janvier kalo tile 20 san 1961 o don maa min ye jamana in du tigɛ indépendant na o de ye président Modibo Keyita ye Daba Keyita den Bɔjabate i k'a dɔn o wulikajɔ ani o hakilinaw jamana ka kɛ a yɛrɛma hɔrɔn ye jamana i k'a dɔn a ka kɛ a yɛrɛ ka batigi ye a ka k'a yɛrɛ lakanabaa ye o de la min ye jumadon ye janvier kalo tile 20 san 2023 a bi bɛn san 62 jaati de ma Mali armée i k'a dɔn tu ka tigɛ ni ka fini don kan na u ka jɔ Mali bangolo kan sɛbɛnnikɛla ko ni hakili b'a la min ye Mali ani Sénégali Bɔjabate i k'a dɔn indépendant bɛna don min i k'a dɔn yan'a dugu ka jɛ tubabubilen i k'a dɔn Mali ni Sénégali nana fara ɲɔgɔn kan u k'o de ma ko fédération Bɔjabate i k'a dɔn tarikitigiw ni ayiwa sɛbɛnnikɛlaw n'i ye olu ka sɛbɛnfuraw ta k'a lajɛ janvier kalo don tile 20 san 1961 o don kelen awa wulikajɔ nana boloda min ye Mali ka armée i k'a dɔn a ka sigi sen kan fédération tile Modibo Keyita y'i kɔ don a ni ka na Maliba kɔnɔ a nana ye k'a fɔ kabini san 1959 Mali ni Sénégal ka jɛ o don a bɛ fɔ Mali ma ko Soudan français Bɔjabate i b'a ye k'a fɔ a donnama in kama gɛlɛyamisɛnninw ani farafaraliw nana don Modibo Keyita ye jateminɛ kɛ k'a dɔn k'a fɔ n'a ma wulikajɔ boloda ni ka hakilina tigɛ ka an yɛrɛ ma hɔrɔnya sabati an yɛrɛ ka lakana k'an jɔ n'a ye a ti bɛn o de la a ye wulikajɔ boloda wulikajɔ min n'a ye maa dɔ sugandi n'o ye colonel Ablaye Soumaré i k'a dɔn o de kɛra chef d'état-major général des armées a wulikajɔ nana boloda ni ka kɛnɛ wara min bɛ se k'a to hakili jagabɔw ni ayiwa jateminɛw bi kɛ cogo di baara bɛ se ka kɛ cogo di Mali kun n'a kun commission min nana sigi sen kan waasa o baaraw ka kɛ Mamadou Jara i k'a dɔn ale kun ye ayiwa Mamadou Jara ale kun bɛ fédéral o kunna Umar Ly min ye Pinana Darabo Seku Tarawele ninnu bɛɛ lajɛlen ye capitaine ye sous commission wɛrɛ sigira sous commission min ka baara kun ye ni ka jateminɛw kɛ hakilinaw ta ni ka wulikajɔ boloda waasa min bɛ se k'a to Mali armée ɲɛtaa bi sabati sɛbɛnnikɛla ko n'i ye ayiwa tariki sɛbɛnw ta k'u lajɛ i b'a ye k'a fɔ Mali uti kalo tile 20 san 1960 fédération tile o donnama in kama Modibo Keyita n'a jɛɲɔgɔnw i k'a dɔn u ye jamana sɛgɛrɛ ayiwa kalo 21 o donnama in kama Bamakɔ de ye capitale ye wa hali bi n'a ka bi Bamakɔ de ye capitale ye 22 septembre 1960 Bɔjabate i b'a ye k'a fɔ indépendant a kuma nana fɔ k'a baara bɛɛ lajɛlen boloda maa tɛ kɛ indépendant ye k'a sɔrɔ i ka lakana bɛ maa wɛrɛ bolo maa tɛ kɛ indépendant ye k'a sɔrɔ maa wɛrɛ de b'a la k'i lakana k'a sɔrɔ i bɛ si maa wɛrɛ de ka ayiwa kutumu kɔnɔ a jateminɛw nana kɛ ni k'a ye k'a fɔ a bɛɛ lajɛlen ka dafa Modibo Keyita ko tubabukɛ ma i k'a dɔn a ka sɔrɔdasi laban a kana si ka bɛn min ye janvier kalo tile 20 ye san 1961 a kana si Mali kɔnɔ laban de y'i kɔ don kabini n'o kɛra Mali armée i k'a dɔn o nana fanga ta armée tali Mali sɔrɔdasiw Bɔjabate i k'a dɔn olu de nana wulikajɔ kɛ sa Mali lakanako ni k'i kɔ a da la a ko nka n'i ye don da k'a lajɛ Bɔjabate i b'a ye k'a fɔ don tɛ kelen ye min ye ɲinanda ye Mali armée i k'a dɔn san 62 ɲɛnajɛw i k'a dɔn kɛra cɛbakɔrɔ gojolenw ye Bɔjabate i k'a dɔn minɛnkuraw ni dabalikuraw hali n'o y'a sɔrɔ gɛlɛya kura den nana fara gɛlɛya kɔrɔlenw kan n'o ye n ɲininka Bamanjuw ye fadenjugu nana bɔ diɲɛ fa bɛɛ fɛ ka na suru Mali kɔnɔ Bɔjabate i k'a dɔn nana k'a damamana ye nka min y'a minɛ ye a kunbɛla bɛ yen a cɛw bɛ yen Bɔjabate i k'a dɔn hakilinaw bɛ yen i k'a dɔn ayiwa o de kɔni ye kutumu kura ye ɲinanda in kɔni an bɛ hakili jagabɔ kura de kɛ dabali kura ka kɛ sabula cɛŋana minnu donnen don an ni juguw cɛ Bɔjabate i k'a dɔn caman ni tora a la caman joginna Bɔjabate hali bi n'a ka bi dɔw bi kɛlɛ kan ka kɛ maliden bɛ lafiya sɔrɔ cogo min nin kun ye sɛbɛn ye an ye min sɔrɔ ka bɔ le pays kɔnɔ jamana karamɔgɔ ne bɛ n tigɛ don tuguni
essentiel sɛbɛnnikɛla n'o ye SS ye sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ Mali cɛbalenw ka yɛrɛma hɔrɔnya karamɔgɔ Dabatungara n'o y'an ka fini tabaw ye a ko sini juma don an kɔrɔ n'o bɛ bɛn de janvier kalo tile 20 ma sɛbɛnnikɛla ko n'i ye ɲinan seli lajɛ karamɔgɔ Dabatungara a bɛ nisɔndiya ko fɔ n'i y'a lajɛ i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogo min na min ye Daba Modibo Keyita ye ale nalen jamana kunna a ye min ye Mali cɛdenw wuli k'u jɔ sen kan karamɔgɔ Dabatungara i b'a ye k'a fɔ bɛɛ lajɛlen tun bɛ siran Mali ɲɛ a ko nin kana an ka kɛlɛbolo kɛ min ye pɔnpɔn bugolo ye a ko mun de nana n'o ye a ko bɛɛ jɛ fanga n'o ye démocratie sɛbɛnnikɛla ko Mali armée n'a tun tɔgɔ fɔra diɲɛ maa o maa kɔrɔ i b'a dɔn k'a fɔ ko cɛnganaw de tɔgɔ fɔra i kɔrɔ nka n'i y'a lajɛ min ye général Musa Tarawele ale ka fanga bannen min ye an ka armée ye a kɛra batɛmɛsira ye karamɔgɔ Dabatungara jama ɲɛ donna an na a ko bɛɛ jɛ fanga nalen min ye président Alpha Umaru Konare karamɔgɔ Dabatungara ale kɔni nana jateminɛ kɛ min ye armée kɔni ka fɛgɛnya kosɛbɛ o de nana ni an ka armée a ka bɔ ka bin sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye cɛw bɛ tɛmɛ ɲɔgɔn fɛ karamɔgɔ Dabatungara hakilinaw tɛ kelen ye baaraw tɛ kelen ye miirinaw tɛ kelen ye a ko cɛba min bɛ Mali kunna bi n'o ye colonel Asimi Goyita karamɔgɔ Dabatungara ale nan'i sigi k'i miiri a baara ta minɛn dɔ da bɛ jigin kan kɔnɔfɛn tɛ bɔn Mali armée min kɛn bɛ batɛmɛsira ye an bɛ se k'a latilen Mali armée min burujalen bɛ anw de bɛ se k'a latilen sabu min ye bolo min bɛ si don mɔ la o bolo kelen de b'a labɔ sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ Dabatungara min kɔni an ka armée a bilama a ko cɛngana dusumaw de bɛ yen minɛn minnu tun bɛ an jɛ o minɛnw sabatira a ko n'i y'a lajɛ sous région na bi n'o ye farafinna tilebiyanfan ye jamana 15 min bɛ CEDEAO kɔnɔna la a ko Mali armée de bɛ ni jɔ jɔyɔrɔ sabanan la sɛbɛnnikɛla ko a ko Ghana ale ye jɔyɔrɔ fɔlɔ ye Nigeria filanan ye Mali de bɛ sabanan na bi jamana 14 ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛkɛminɛw ni kɛlɛ joliw hakilinaw sabatili la sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ Dabatungara n'i y'o lajɛ o ma sɔrɔ dagasunɔgɔ la o sɔrɔla baara de kɔnɔna la sabu min ye transition ɲɛmaw nafura dama kana bila bi la karamɔgɔ Dabatungara u ye minɛn min san u ma dogo maa la ɲɛdimi don kɔnɔdimi tɛ a ko diɲɛ ma don o don tile kelen tɛ tile fila tɛ kɛ ni minɛn giriman dɔ ma don an ka jamana kɔnɔ kalanbolow bɛ boloda karamɔgɔ Dabatungara min ye dɛmɛbaaw ye hakilinaw yɛlɛmana sabu Faransi ni Mali min tun bolo bɛ ɲɔgɔn bolo karamɔgɔ Dabatungara an y'an kɔ don olu la sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Faransi ka kɛlɛkɛcɛ minnu tun bɛ n'o ye Barikani ye an y'olu gɛn ka bɔ an ka jamana kɔnɔ san 8 jɛɲɔgɔn kɔnɔna la taama bɔ sisi ma bɔ a k'u ka tali n'a ma fɛn ɲan ye a tɛna fɛn tiɲɛ ye sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a lajɛ Faransi ka janfa jugu karamɔgɔ Dabatungara o de nana ni bɔkabi caman ye Mali kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Faransi ye an n'olu tigɛ bɔli ɲɔgɔn bolo min kɔni Irisiw ye sa min ye transition ɲɛma u y'an ni Irisiw tigɛ don ɲɔgɔn bolo Irisiw ka jamana kuntigi n'o ye Vladimir Poutine ye ale tɛ tulonkɛ fɛ abada a ko min ye lakana bɛ se ka sabati cogo min na o tuma olu bɛ n'u kɔfilɛ Mali la sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ Dabatungara n'i ye jateminɛ kɛ Mali cɛbalenw bɛ yen min kɔni marifa belebelew kɛlɛkɛminɛnw o de bɛ an bolokɔrɔ karamɔgɔ Dabatungara jugu o jugu n'o de y'i jɔ an ɲɛ an b'i tereke k'i kɛ i b'a fɔ ko mugu sɛbɛnnikɛla ko a ko jugu minnu bɛ ka mɔnɔ don an na karamɔgɔ Dabatungara o ye maa ye dibilan bɛ maa minnu na u t'i ye abada u bɛ bali waati ani waati ni kana dimi sɔrɔ an na k'u yɛrɛ dogo a ko n'i y'a lajɛ don fana b'o la koyi u ka dibila o tiɲɛna sa koyi dibila lakari cɛ tan nɛgɛ ma o fana o ye o y'o ye dɛ sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ Dabatungara waati de fana b'o la koyi o mɛn o mɛn o fana bɛna ban pentenkɛ o a ko min kɔni o maa jugu ye danajugukɛlaw an b'u bɛɛ lajɛlen fa k'u ba u tɔ tɛ bɛrɛ ye koyi nka la jagɛlɛn kelen-kelen mun bɛ yen olu de bɛ ka mɔnɛ don an na a ko Mali ka cɛdenw olu ka san 62 sɔrɔ karamɔgɔ Dabatungara sini kɔni seli belebeleba de bɛna kɛ a la a ko malidenw n'o ye sɛbɛnnikɛla ka kuma ye malidenw kan ka hakili sigi karamɔgɔ Dabatungara cɛdenw minnu b'an ɲɛ an bɛ don min na ko bi an ka bɔ nɔgɔ la an ka hɛrɛ an ka yɛrɛma hɔrɔnya ko don o don k'u bɛ da ka miiri n'o de ye o tuma ko sini ma Mali bɛ k'an bɛɛ lajɛlen sago ye Ala m'a kɛra ten yarabi kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ essentiel kɔnɔ sɛbɛnni don Bɔjabate kolonɛli cɛ 5 tɛmɛnen kɔfɛ o ye bi ye Bɔjabate yalo olu do ka na o y'a sɔrɔ sɔrɔsinkanaw tɛmɛna min ye général Amadu Tumani Ture ATT a n'a jɛɲɔgɔnw minnu dugara ɲɔgɔn na o donnama in kama Bɔjabate an tɛ ɲinɛ o kɔ sabula u y'u sen da yɔrɔ dɔ ka jamana in lakana olu fana yalo olu ka dugu ka jɛ cɛnganaw tɛmɛna Musa Tarawele min ye cɛkɔrɔba bagayɔgɔ ye ka taa se Kisima Dukara ma olu n'u jɛɲɔgɔnw
wajabate i k'a dɔn nin fɛn o fɛn mana fɔ a bɛ waati dɔ kofɔ a bɛ kɛwale dɔ kofɔ a bɛ cɛya taamasiyɛn ani sɔrɔsiya yɛrɛ gundo a b'olu jira nin bɛɛ tɛmɛna jamana ye o kɛra dɛ Allah don tɛ wele don na kuma min ye Asimu Goyita n'a jɛɲɔgɔn wajabate u k'a dɔn k'a fɔ sɔrɔsi ŋanaw tɛmɛna jamana in kɔnɔ minnu tɔgɔ sɛbɛnnen don tariki la n'u b'a bila don min u fana tɔgɔ ka sɛbɛn a bɛ sɛbɛn a faamuna a bɛ sɛbɛn n bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon ɲɛdankura Seyidu Konatɛ Sinbo nin y'a ka fatiri ye Seyidu ko ni min kɛcogo ma ɲɛ i k'a dɔn o fana laban ko a bi cɛjuguya wajabate i k'a dɔn Imam Mahamudu Diko a jɛɲɔgɔnw kanubaw ni lapasabaw i k'a dɔn kara gɛlɛya yɛrɛ de y'a to ayiwa min y'a to i k'a dɔn gaz lacrymogène yɛrɛl'u kan sɛbɛnnikɛla ko a kun dɔnna maa caman kun b'a k'i yɛrɛ ɲininka Mahamudu Diko a ko ka go jamana mɔɔw de wa yalima a ko ka go ɲɛmɔɔw ye n'o de kɛra sababu ye ka taa gazi fili kanubaw kan maa min bɔra dugu la n b'i fɛ o damada ka kamaru k'a fɔ an bɛ taa karisa kunbɛn k'an ka nisɔndira wajabate i k'a dɔn o gɛlɛya bɛɛ min sɛbɛnnikɛla ko dɔnkilidalaw i k'a dɔn balondanaw maa wɛrɛ gansanw u kanubaw u ka ca n'a fɔra k'u bi t'u Bamakɔ aéroport la mɔɔw bi bɔ ka t'u kunbɛn u ka nisɔndiya jira Imam Diko dun tɛ maa gansan ye i k'a dɔn cɛbakɔrɔ don sɛbɛnnikɛla ko nka nin don in i k'a dɔn u ye sariya yɛrɛ de sɔsɔ kuma in sɔrɔla maa min da police directeur général o de kumana ayiwa office de radio télévision di Mali la ORTM na ka kunnafoni di sɛbɛnnikɛla ko kabini o ko ne kunnafoni di caman de kɔni ye faamuyali sɔrɔ tɛ politikimaw ani minnu kɛlen bɛ k'u yɛrɛ kɛ kɛrɛfɛmɛru ye wajabate k'a dɔn u ka kuma kun diyara kosɛbɛ maanifi yɛrɛ kamana ganna nin bɛ kɛ cogo di Imam Diko a kanubaw olu ka bɔ k'u bɛ taa kunbɛn a bɛ gazi fila ka munna a b'a fɛ k'a koli munna mun de juguya b'a ni mɔɔw cɛ wajabate ngi k'a dɔn ko nana ɲɛdɔn policier directeur national wajabate k'a dɔn a bɔra ka kunnafoni di kɛ a ko maliden bɛɛ lajɛlen ye kelen ye diinɛ lagosi tɛ maa wɛrɛ lagosi tɛ wajabate i k'a dɔn sariya batuli a bi boli bɛɛ lajɛlen de ka jamana kɔnɔ ni maa min ban'o de ma wajabate i k'a dɔn kɛwale min ani bugɔli min kan ka da i kan o de bi kɛ a ko araba tɛmɛnen min ye wulikajɔ ni jateminɛ ye min ye Imam Diko a kanubaw mouvement 5 juin wajabate i k'a dɔn u y'u tile kɛ wulikajɔ caman kɛra Imam Diko don dɛmɛna jamana in kɔnɔ n'a ko n ko walima n'a ye bolokɔni ɲɛsiyɔrɔ min wajabate n'i ye hadamaden yaratɔ ye ka t'i da ye i b'a fɔ ko kabako wajabate nka ko a n'a kuma ko a n'a kɛ waati min ye a bɔ wulikajɔ ye wajabate don min Imam Diko bɛna polisi directeur ka fɔ la a ko a dunnama in kama ko dɔ tun bɛ jamana kɔnɔ u ko min ma souveraineté retrouvé an ka jamana i k'a dɔn a ka lafiya bɔda n'a ka hɔrɔnya sagili wajabate i k'a dɔn kutumu kɔnɔ jɛrɛjɛkulu caman de kun ye sɛbɛnni kɛ ka yamaruya ɲini olu b'a fɛ ka yaala Bamakɔ u b'a fɛ ka taama kɛ Bamakɔ u ka nisɔndiya ani jamana kanu k'o jira wajabate k'a dɔn a fɔr'u bɛɛ ye jamana bi don min na i ko bi gɛlɛya ni ko damadɔ min dalen don ɲɔgɔn kan taama a yamaruyalen tɛ maa si bolo hali ni bɛna taama de ka taa Asimu Goyita pasa da wajabate k'a dɔn ko yamaruya tɛ maa bolo o bɛɛ lajɛlen i ka taama dabila sɛbɛnnikɛla ko min ye directeur national de la police a ko n'i ye kɔlɔsili kɛ Bamakɔ bi i b'a ye k'a fɔ sirakuru ani kurukunbɛ o kurukunbɛ bi Bamakɔ i b'a ye k'a fɔ polisiw bɛlɛnnen don a bɛɛ lajɛlen na wajabate jamana yɛrɛ lakanani i k'a dɔn kutumu don a dɔw t'i ye a caman den marifa b'u bolo i k'a dɔn bi civil la wajabate i k'a dɔn polisiw bi dagabana baara min na dibi la a ko i k'a dɔn a ɲɛ bɛɛ lajɛlen se k'a fɔ ayiwa dugudenw ye a k'o de la wajabate i b'a ye k'a fɔ ayiwa Imam Diko ka nani fɔlen jamakulu taara fara ɲɔgɔn kan dɔɔni ka na jama caya polisi minnu kun b'o naw ŋankari la wajabate u taara fɔ jama ye an bɛra ka min kɛ nin yamaruyalen tɛ dɛ a bɛra taa a ye fara ka bɔ ɲɔgɔn na a ye yɛrɛkɛ k'a sababu kɛ i k'a dɔn yamaruya den kelen foyi tɛ yen ka sabula nin ko nin bɛ an bɛ don min na ko bi janko aéroport nɔngɔnkari min bɛ yen a bɛna kɛ jamakulu ye ko a bɛna fara ɲɔgɔn kan ka taama ka don Bamakɔ wajabate k'a dɔn a farati ani a dalu jɔnjɔn t'aw bolo a ka bon kosɛbɛ ɲɛmaa minnu bɛ yen u kumana jama fɛ k'u deli k'u ladi ka kangari daw ye wajabate i k'a dɔn sebantɔ tɛ ladili k'a mɛn koyi sɛbɛnnikɛla k'o bi bali mun na n'u ko gaz lacrymogène lew yankatini ye muke jɛma i k'a dɔn ani dangana bufugulan jɛma n'i y'a ansaradelen ɲɔgɔn kɔ la hawla gazi man ɲi ani kɔlɔsi gazi man ɲi dɛ n'i y'an bugɔlen ɲɔgɔn na bigi yɛrɛ n'an yɛrɛ ta a ma diya dɛ
sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn ko in kun ye nin de wajibati i k'a dɔn dantɛmɛ wale bi sɛ ɲɛji bɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko jamana faamaw mana fɔ fɔ n ye karisa kanuba ye o ne yɛrɛ de ye karisa ye o wajibati i k'a to lakana ta la o den ɲɔgɔn dɛ sabula n'i ye dantɛmɛ wale kɛ dantɛmɛ wale bi da i kan wajibati i k'a dun kelen kun tɛ koyi sabula a kun fɔra ka kɔn jɛrɛjɛkulu bɛ yen n'i b'a fɛ ka taamaden kɛ walima ka nisɔndiya jira k'a fɔ souveraineté nationale retrouvera wajibati ko jɛma kɛ n'a ye n'aw taara fara ɲɔgɔn kan o ko kelen o kutumu kelen kɔnɔ yamaruya ma d'a ma a nana fɔ a ye fana a kana kɛ a y'i yɛrɛ ka bɔ yen wajibati n'i ma sɔn o ma i k'a dɔn gazi kɔni o bɛ k'i tile fana ye dɛ sɛbɛnnikɛla ko directeur national la police min ye Sulemani Traoré a ye nin kunnafoni in di Radio Mali la bɛɛ lajɛlen ka faamuyali kɛ olu ka baara maa kelen tɛ u ka baara tɛ jɛkulu ye k'a fɔ ko diinɛ wɛrɛ walima jɛrɛjɛkulu wɛrɛ de bɛ yen o ka ka gu ye walima a fɔr'u ye a ye karisa kɔlen nin na a k'o tɛ dɛ wajibati a fɔra de foyi kana kɛ fara ɲɔgɔn kan ka dabila o yɔrɔ dɔw bɛ a kana kɛ bilen nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ nouvelle réseau kɔnɔ ɲɛdankura Jeka Pip k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye Jeka Pip wajibati bala cogo bɛ karamɔgɔ ne bɛ tigɛ don joona 22 septembre yɛlɛma hɔrɔnya sɛbɛnnikɛla tɔgɔ ye Elage Shahana Tahkiyo Shagana ko karamɔgɔ daba tungora min ye Rassemblement pour le Mali n'o ye Ala ma hinɛna Ibrahim Boubacar Keita ka tɔn yarabi i ye mandi bi ko ye a ko bɛnbaliya mana don diɲɛnatigɛ ko o ko la karamɔgɔ daba tungora a tiɲɛna wa nimisa o dugu jɛra sɛbɛnnikɛla ko jamana masakɛ kɔrɔ maa min bɛ n'ale tun bɛ jamana kɔnɔ san 7 Ala y'a miniji dɔgɔya a ko a fatule a somɔgɔw y'a kanu karamɔgɔ daba tungora san 1 tɛmɛnen kɔfɛ u ka sarakabɔ belebele k'a ye o kaɲi min ye sarakabɔ don somɔgɔw kɔni olu de ye sutigi ye karamɔgɔ daba tungora maa o maa ne de bɛ kɔni dɔrɔmɛ 1 ta ka don olu ka sarakabɔ la i b'a minɛ u ka dabada ma u ka hakilina ye min ye i bɛna fara o kan nka sɛbɛnnikɛla ko o ma kɛ ko ye e ko min ye Ibrahim Boubacar Keita ale ka san 1 sarakabɔ ye a ma kɛ fanfila baara ye de ye min ye sɛbɛnnikɔrɔkaw fɛ yen n'o ye Madame Keita Baminata Mayiga karamɔgɔ daba tungora ale n'a jɛɲɔgɔn olu ye dɛmɛba da ni ka moriw wele kuranɛ kalan ni ka misiw fa dumuniba k'o tobi min ye Ibrahim Boubacar Keita Mali masakɛ kɔrɔ a ka fatuli san 1 o tuma an ka dugawu k'a ye karamɔgɔ daba tungora olu sigilen o tuma olu ɲɛ mɛn bɛ sira la u bɛ ka RPM cɛngana dɔw makɔnɔ minnu ma se kɛnɛ ka ja olu fana kɛmɛ k'u yɔlɔ ni ka taa kɛnɛ wɛrɛ sigi sɛbɛnnikɛla ko a ko olu taara kɛnɛ filanan mun sigi o de ye hippodrome na RPM yɛrɛ jabalaba la n'o fana kɛnɛ nujuru tun bɛ Boubacar Tere taabolo sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye sarakabɔ kelen yɔrɔ 2 ye a ko mun de kelen nana ne ni farafarali ye sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ RPM kɔnɔna man di bi dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ jamana premier ministre caman bɛ yen olu bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan ni ka taa sɛbɛnni kɔrɔ i n'a fɔ Mohamed Agamani Musa Mara min ye Michel Sidibe karamɔgɔ daba tungora i b'a ye k'a fɔ Baber Gano min ye Tumani Jimbe Diallo Amadou Koita Mamani Babi ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ ka taa bila Musa Timine ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ sɛbɛnni kɔrɔ a ko n'i ye hippodrome lajɛ karamɔgɔ daba tungora o nunjuru tun bɛ maa min bolo o de ye Dr Boubacar Tere ta min ye Magasuba ye ka taa bila u jɛɲɔgɔnw la karamɔgɔ daba tungora k'olu fana kɔni ye misi faa ni ka kuranɛ kalan min kɔni o kɛnɛ sa ko maa min tun ka ca ni bɛɛ dɛ k'o de ye mori kɔlɔsitigiw ye Buwa Jabate Tere ta n'a ka jama n'u taara misi faa u na sogo duman don k'u faa la u ma dugawu kɛ IBK ye dɛ u tun kan ka taa IBK yɛrɛ de ka so mɔgɔ min bɛ taa kɛ yen nin farafarali kun ye jumɛn ye nafa foyi t'a la nafa foyi de t'a la u y'u ka miɲɛ de basi n'o tɛ an ye misi kɔni faa IBK ye a ka so de ye o sarakati de bɛ n'a dabɔra a yɛrɛ kama ni ko wɛrɛ t'a kɔrɔ nin kɔni ye Ala politique maa t'i lafiya bɛnbaliya man ɲi sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ daba tungora maa caman kɔni bolo di da kɔrɔ ka miiri ka hami karamɔgɔ daba tungora u y'a yira k'a fɔ ko min kɔni Dr Boubacar Tere ta ko kɔni a ɲɛ bɛ ka dɔn dɔɔni farafaraliba dɔ bɛ RPM kɔnɔ bi karamɔgɔ daba tungora ko n'i y'a jateminɛ kɛ maa min b'a ju fɛ dɛ o tuma k'o de ye Dr Boubacar Tere ta ye a ko min ye Ibrahim Boubacar Keita ka fanga bɛ dabiri tuma min na karamɔgɔ daba tungora maaw ye wulikajɔ min k'a nɔfɛ maa min tun kan ka wuli k'i jɔ k'i kɔkɔrɔma don ni ka
maaw fara ɲɔgɔn kan ko de Bokari Tireta ye nka karamɔgɔ daba tun k'a don kama ayi i bɛ ka to a jugulamɔgɔw bolo o kuma u sera a la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ commune 5 section o nujuru min tun bɛ Musa Timini bolo ale fana y'i kɔ don ni ka taa ka tɔn sigi a yɛrɛ ye a ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ bɛnbaliya ko fɔ a ko kadiriw de tɛ ji kɛ ɲɔgɔn tigɛ bi u man di ɲɔgɔn ye karamɔgɔ daba tun n'u ye ɲɔgɔn ye u b'u da bere bɔ u bɛ surun ci ɲɔgɔn na a baara ta min kɔni waati duman u y'o kɛ ɲɔgɔn fɛ min ye san 7 kɔnɔna ye jamana nɔnɔ a tulu ka taa bila a di la karamɔgɔ daba tun u y'o nɛmu ɲɔgɔn fɛ nka munna bi bɛnbaliya don b'u ni ɲɔgɔn cɛ sɛbɛnnikɛla ko min kɔni nata jugu ye a ko a ma o ma ko n'a bɛ boloda diɲɛ kɔnɔna la i b'a sɔrɔ dɔ de b'a ju la a ko docteur Bokari Tireta karamɔgɔ daba tun n'a ma segin a kɔ karamɔgɔ daba tun i b'a ye k'a fɔ RPM kɔni a ka kɛ tomo ye ko tɔ tora panko kelen ani ɲɛwawa ye sabu ko maa tɛ bilen o kuma don o don dɔn na boli ka taa don fan wɛrɛ fɛ ko nin ye maloyala ko belebeleba ye kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ 22 septembre kɔnɔ Elaji Sayana Takiyu ale ka sɛbɛnni don Wajabate ne bɛ n keleku n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma ko dépêche Wajabate i k'a dɔn sɛbɛnfura in nin y'a bolo ko siɲɛ 272 ye Wajabate i k'a dɔn sɛbɛnni kɛba Aruna Ɲanga Aruna ko a ko yalima i k'a dɔn awa kungokolojan min n'a bɛ Kekɔrɔ i k'a dɔn o ye Buguni mara ye Wajabate i k'a dɔn jiriforoba min ye awa maa dɔw ye olu taara awa jiriforo in bɛɛ lajɛlen tigɛ k'a kari k'a da Wajabate hakaja sanu ɲini damanda de kama a ko a mankan kun wulila waati la a kɛra mɔgɔw ɲɛna k'a banna nka kokura don b'a la tuguni dɛ sabula directrice nationale des eaux et forêts Wajabate k'a dɔn saratigiw yɛrɛ y'u wele u b'a fɛ ka t'o fana ka hakilina dɔn Wajabate i k'a dɔn wulu a n'a ye sange kɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko ministère de l'environnement assainissement développement durable o ɲɛmaa de ye Moribo Kɔnɛ ye Moribo a ka nin hakilina in ɲɛna kosɛbɛ sabula a ko fin o fin n'o bɛ a wa jiritigɛ in na nin kungokoloba in min ye forêt classée Wajabate k'a dɔn a ɲɛ ka ɲini a ko n'o tɛ mankan in yɛrɛ kabini a daminɛna i k'a dɔn sanjikɔrɔ wɔsi de ti dɔn Moribo Kɔnɛ a n'a jɔnɲɔgɔnw ye wulikajɔ caman kɛ ko in ɲɛ bi dɔn kunnafoni donnen i k'a dɔn direction nationale des eaux et forêts Wajabate k'a dɔn a ye wulikajɔ boloda ka ɲɛsin olu ma a ye wuli bi bɛɛ ka Buguni sɛgɛrɛ min ni min bɛ ko in na a ɲɛ yɛrɛ ka se ka dɔn Wajabate k'a dɔn olu ka taama ani wulikajɔ kɔnɔ min ye conseil juridique dɔ ye Wajabate k'a dɔn o fana kun bi taama in na nin bɛɛ lajɛlen kun ye sariya ye fɛn minnu fɔ awa keleku kana taa kɛ Wajabate n'i y'a ta k'a lajɛ min kɔni ye ayiwa décembre kalo tile 21 ka taa bila tile 22 la san 2022 i k'a dɔn kungokoloba in u y'a sɛgɛrɛ ayiwa min n'u k'a ma ko forêt classée Kekɔrɔ yɛrɛ ni Buguni cɛ a bɛ kilomètre 200 bɔ ɲɔgɔn kɔ Wajabate k'a dɔn u taara bɔ bulldozer baw pick-up ani fusil de pompe Wajabate i k'a dɔn ani ayiwa maa wɛrɛ fana tun bɛ yen maliyɛnw tun bɛ yen nka sini waa cɛ 4 olu fana tun bɛ awa kungokolo in kɔnɔ u y'a sɔrɔ u ye tiɲɛni caman de kɛ dangari kɛra jiriw la Wajabate k'a dɔn tuma min n'u nana sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a ɲɛdɔn a nana dɔn k'a fɔ ninnu nakun kungokolo kɔnɔ dingɛbaw ani jiriw karilen a kun de ye sanu ɲini Wajabate jɔnni ye ninnu yamaruya u y'u yɛrɛ sɔrɔ yan cogo di Wajabate u ma bɔ sini ka na to yɔrɔ in na guwan koyi ɲɛɲininiw sɛgɛsɛgɛliw nana dɔn jɔn la siniwaw a ye tiɲɛni caman kɛ o yɔrɔnin bɛɛ kunnafoni dira i k'a dɔn Moribo Kɔnɛ ma min ye jiri ninnu ye a minnu digɛra k'u kari i k'a dɔn a bɛɛ lajɛlen ka nɔnabila wulikajɔ kura ka boloda sɛbɛnnikɛla ko ayiwa o de senfɛ sa inspecteur général min ye Fatumata ayiwa min ye Kanute Fatumata Kɔnɛ Wajabate i k'a dɔn ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan a ko n'i y'a ta k'a lajɛ yɔrɔ bɛɛ a yɛrɛ ye wulikajɔw kɛ koyi wulikajɔ minnu senfɛ Wajabate k'a dɔn ko caman nana ɲɛdɔn ɔ minɛn fɛn o fɛn n'o bɛ siniwaw bolo tɛgɛ ka da bɛɛ kan ɔ i k'a dɔn Wajabate a laban kɔni nana kɛ so min ka tilo fɛntigi la sabula maa minnu tun bɛ yen n'o ye siniwa n'o nɔnna ye u ko k'olu ye wari sara u ye ayiwa kasabi min bin n'u ka jalaki minnu bin n'u kan olu y'o bɛɛ sara nka u ka minɛn bɛɛ lajɛlen minɛna ɔ a donnama in kama marifatigi de taara u koli ka jɛtigɛ daw kan i b'a fɔ ko kabako i b'a fɔ k'u bɛ gɛrɛ yɔrɔ la ɔ u taara o laban de da bɔgɔ jɛnnen kan sɛbɛnnikɛla ko an bɛ donni minɛ ko bi n'i ye nin hakilina ninnu bɛɛ lajɛlen bɔ ka taa lajɛ minisiri Moribo Kɔnɛ ale kɔni ko yɔrɔ ka fura ni k'a sɛbɛkɔrɔjɛ ɔ sariyatigiw de laban nana nin don ko in na sa i k'a dɔn Buguni sariyabulon min bɛ yen olu ye wele bila i k'a dɔn directrice nationale des eaux et forêts ma
Bwajabate k'a dɔn a ɲininka kun ye jumɛn ye. A fɔ dɛ. Wulikajɔ kun ye jumɛn ye. Naamu. U b'a fɛ ka mun de si dɔn. Mun ni mun de kelen don n'o dɔnnen tɛ hali bi. Ni sariatigiw b'a fɛ k'o ko da kɛnɛ kan. Hali. Sɛbɛnnikɛla ko an bɛ donni minɛ ko bi ko in ban tɛ koyi. Sabula maa o maa bɛ ko in na yɔrɔ janama walima yɔrɔ sununama. Naamu. I kana se ka sariatigiw laban u ni wele ka t'i ɲininka. Hali. Wajabate i bɛ min dɔn a la. Nin kun ye sɛbɛn ye. Naamu. An ye min bɔ dépêche kɔnɔ a ka bi bɔ. Karamɔgɔ ne bɛ n tɛ ka don joona. Le pays. Jamana. Sɛbɛnnikɛla o ye la rédaction ye. Karamɔgɔ Daba Tunkara min ye bureau du vérificateur général. BVG. A ko min kɔni ye wulikajɔ ye. U y'o de boloda office malien de l'habitat. Karamɔgɔ Daba Tunkara ko fali fɛnɛ bɛna ye sange kɔrɔ yenɛ. Min ye sɛfɛ wari miliyari 44. Karamɔgɔ Daba Tunkara ko kɛmɛ majɛn ye. Sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye jamana in lajɛ dabaliban ko don. Min ye wari ye a tɛ ɲimi bilen dɛ. A bɛ min de. Min kɔni jagɛlɛya kɔnɔna ye. Sɛbɛnnikɛla ko a baara ta kangari bɛ ka da Malikura ko la. O kuma kunu layɛla jugu minnu tun bɛ kɛ bi bilen u kana ye bilen. A ko min ye maliden kura. Jamana kanuna kura. Min ye taabolo ɲuman kura ye Karamɔgɔ Daba Tunkara an bɛɛ de kan k'o ŋaniya siri. Ni k'o waleya. Nka o n'a ta o ta dɔw de bɛ jagɛlɛya la. Min ka d'u ye Karamɔgɔ Daba Tunkara u mago t'a la koyi. Min kɔni ye jamana marabaaw ye. Min ye jamana marabaaw ka hakilina ɲumanw ye. Ni k'o buruja. Sɛbɛnnikɛla ko a ko bureau du vérificateur général yamaruya din bɛ olu ma. Karamɔgɔ Daba Tunkara u kana pan dugu kunna k'a ka dɔgɔn. U kana jɔn min ye cakɛyɔrɔ la. Jamana ka bolo bɛ yɔrɔ yɔrɔ kan. U ka don ka taa mɔmɔ k'a lajɛ. Nafolomugu tun b'u kɔrɔ k'u ka baara kɛ jamanadenw ye. N'a donna donda fɛ. Sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ Sanba Alihamdu Babe ale de ye bureau du vérificateur général ye. Karamɔgɔ Daba Tunkara a tɛ siran. A kunba si tɛ cɛ. Karamɔgɔ Daba Tunkara min kɔni a ka cɛdenw ye n'u donna kalimu de bɛ taa. Ni ka dɔdɔlimaliw kɛ min ye nafolo baarakɛbaw ye. Min kɔni ye baara ni baara minnu kɛra u fɛ. Ni k'a bɛɛ lajɛlen ɲininkali kɛ. Karamɔgɔ Daba Tunkara k'a lajɛ. U hakili sigilen don. O tuma wari o wari kan ka don yɔrɔ min na. Ni dɔrɔmɛ kelen y'a jɛ dɔrɔn u b'a dɔn. Subaw don dɛ. Siga t'o la. Sɛbɛnnikɛla ko Karamɔgɔ Daba Tunkara min ye office malien de l'habitat ye. I b'a fɔ ko logements sociaux. Hamadu Tumani Ture ale ka hakilina ɲuman. Karamɔgɔ Daba Tunkara min kɔni ye k'o lagosi bi ko ye. Sɛbɛnnikɛla ko abada o tɛna ɲa. Min ye hinɛ ni makari ye ka se ka so di malidenw ma. Jɔn ni jɔn de bɛ fɛ k'o hakilina in k'a yɛlɛma. A ko n'i y'a lajɛ logements sociaux yuruguyurugu ko tɛ. Surafɛn ko tɛ. Karamɔgɔ Daba Tunkara min kɔni ye maa caman de ye f'olu ka surafɛn minɛ. A ko nafolo min kan ka bila banque la n'o ye caution ye. Dɔw de fana bɛ surafɛn minɛ k'u pan u kunna. Baara yɛrɛ kan ka kɛ sariya kɔnɔ cogo min na dɛ. Maa dɔw de bɛ olu ka réseau bɛ olu mago t'o la dɛ. Min ka d'u u dɔngɔ n'u sago u b'o de bolo da. O kuma k'o tɛ ɲɛ bilen. Sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye marché yɛrɛ fana dicogo ye. Karamɔgɔ Daba Tunkara yaasa i ka sɛbɛnw ka dafa. Patentu impôt a bɛɛ lajɛlen ka sara cogo la. A ko dɔw bɛ di ka sɔrɔ o fana tɛ. Sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye somɔgɔya ye. Min ye yɛrɛsagokɛ ye. Karamɔgɔ Daba Tunkara ka sɔrɔ i ka min ye entreprise sɛbɛnw ma dafa. A ko ni ɲɔgɔnna marché baw bɛ se ka ta k'a di mɔgɔ ma cogo di i ka so jɔ. Karamɔgɔ Daba Tunkara ka sɔrɔ i tɛ sariya kɔnɔna la. A ko nin bɛɛ lajɛlen de dɔnna min kɔni ye sɛgɛsɛgɛli sen fɛ. O kuma majɛ mun kɛra foroba wari la. Sɛfɛ wari miliyari 44. Karamɔgɔ Daba Tunkara min ye bureau du vérificateur général ye. U y'o de ta ni k'o da tabali kan. Ko dɔw bɛ taa kaso la sisan. Kana sigi o la. Sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Sanba Alihamdu Babi ye. Ale kɔni tilala ka baara la. Min ye ministre de la justice ye. Karamɔgɔ Daba Tunkara n'a ka cɛdenw. O kuma tɔ tora olu ye. Jɔn ni jɔn de tɔgɔ bɛ nin sɛgɛsɛgɛli kɔnɔna la. Karamɔgɔ Daba Tunkara o kuma min kɔni ye sɛbɛnnikɛla a ma tɔgɔ fɔ kɛ bi. Nka a ko don n'a nataw la. Maa o maa tɔgɔ de bɛ ŋanamu ŋanamu na Mali kɔnɔ k'i tɛ dogo bilen koyi. A bɛɛ tɔgɔ bɛ fɔ malidenw ye. Kana siga. Kunnafoni filɛ nin ye. An ye min bɔ le pays kɔnɔ a ka bi bɔli don. Bwajabate. Naamu. I tɔn kɛ n ka te Koyima premier min. An ka sɔrɔ ka segin ka na. A ka di. Bwajabate ne bɛ n bolo Boubacar don. N bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma aujourd'hui. A bɔliko siɲɛ 345. Sɛbɛnni kɛba Alhaji Abe Haidara. Sirifukɛ ko a ko CC Kome. CC Kome i k'a dɔn narakaden don. A bɛ bɔ dugu min na o de ye Koyira ye. I k'a dɔn CC Kome jamanaden bɛɛ lajɛlen bɛ nisɔndiya ni nin kamalen ye. Ka sababu kɛ a ka cɛsiri ni wulikajɔ. Bwajabate CC Kome min ye n'i ka jamana yɛrɛ ye tanu ni o bi faamu nka diɲɛsege 4 a bɔ sɛbɛnnikɛla bɔ n'olu farala ɲɔgɔn kan k'i tanu. Bwajabate k'a dɔn tanu mɔgɔ bɛ da la k'a fɔ nkalon tɛ. Min ye entrepreneur ye farafinna babolo in bɛɛ lajɛlen la san 2022 CC Kome ale de taara ka kɛ i k'a dɔn gale ye. Sɛbɛnfura min n'u k'a ma ko confidentiel Afrique olu de y'a sɛbɛntiya.
Bojabate Sese Kome entrepreneur africain de l'année en 2022 Bojabate ako ningamale ikado aka wuli ka joni chesiri ni donia jango l'hôtel ko la no edino jigiso ye Bojabate ikado mata fo maye farafina duguba ka dogo Sese Kome ikado amman nongombo ninga nongongura boyro mina Mali kono ya ni ye l'hôtel ko fo afoko Sese Kome Radisson Blue Bojabate kado katase hôtel Radisson minya Sheraton Koroy Bojabate ni damanda bele jele yera kenaka ani Abidjan Radisson Blue Bojabate ni ye Mali l'hôtel ko taka laje ale debite ka Abidjan kerebete Bojabate ako ningamale ikado demsema de boira koira ikado o nara jamana yi Bojabate ikado aka ɲini fɛ ani wuli ka jɔ foyi ma sa ma cɛsiri i k'a dɔn ani dabalitigɛ kɔ a ko min y'an ka jamana denmisɛnw ye marakaden caman bi bɔ Mali kɔnɔ ni k'i kun da Kurwari jamana kan u bi taa fɛn ɲini Sese Kome i k'a dɔn a tɛmɛn'o sira kelen de fɛ maa ma dɛmɛ Bojabate i k'a dɔn ka t'i cun Abidjan tandala ni ka samara sire kɛ dɔɔni k'i to la kana livre feere daminɛ k'i to la ka bɛge feere daminɛ Bojabate ka laba ka hakili munumunu ni kana l'hôtel ko boloda ala y'a ɲa bolo Sese Kome a ti dɔwɛrɛ dɔ baarafin kɔ kabina denmisɛnnin fo ka se bi ma baara ka kɛ dɔrɔn Bojabate k'a dɔn kɔfilɛ ɲɛfilɛ o bi cɛbakɔrɔ siran min ye Sese Kome Bojabate nin baaraba in ni ala nana ni garijɛgɛ k'a saniya a ma ɲinɛ ɲuman kɛli kɔ faso ni baso a ma ɲinɛ ɲuman kɛli kɔ jamana yɛrɛ ye Sese Kome i k'a dɔn ani maa dɛmɛni sɛbɛnnikɛla k'o ma kɔtigɛ abada a ko min ye Liberia ani Kurwari ni ɲɔgɔn cɛ bagi feere o fana diyara a la Bojabate k'a dɔn olu bɛɛ lajɛlen de nana naamu n'a labana k'i kunsin ayiwa hôtel baara kan groupe Koyira Sal o y'a ta ye entreprise fana don min bɛ sanni feere kɛ Kurwari ka don ka bɔ kɛ jamana caman na hôtel ko kɔni Bojabate a banbalen b'o kan kɔsa in na min ye résidence Kome min n'o ye kokura min bara ka wolo n'o bara ka bɔ n ɲininka dugukolo jukɔrɔ Bojabate k'a dɔn ni hakili b'a la Coupe d'Afrique des Nations i k'a dɔn ayiwa min ye FIFA cɛdenw ye u sera yɔrɔ min na o y'ale ka yɔrɔ ye sɛbɛnnikɛla ko Sese Kome Bojabate i k'a dɔn ayiwa dankɔrɔba i k'a dɔn farafinna bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan sɛbɛnfura min n'u ko ayiwa Confidentiel Afrique olu de y'a ta k'a kɛ ŋana ye ŋana min n'o ye wari ɲini ŋana ye n'o ye baara ŋana ye cakɛdaw k'u sigi sen kan o ŋana Bojabate a ko gɛlɛyaw ti ban ni hakili b'a la san min Bamanju nana daga sigi an dala hôtel Radisson Blue f'u taara ayiwa ye attaquement kɛ ni ka laban Grand Bassam bɛɛ kun ko banna Bojabate dabali kura tigɛra a fɛ ka hakilina kura sigi Bojabate an bi donni minɛ ko bi hôtel in de bi minɛ ka fa dunan damanda la dɔwɛrɛ tɛ dabali ni fɛɛrɛ minnu tigɛlen don hakilina minnu bɛ kamalen yɛrɛ la ani ŋana ɲuman min b'a la o de ye nin bɛɛ lajɛlen s'a ma Sese Kome Bojabate i k'a dɔn ayiwa min ye ayiwa faso ye olu nisɔnjɔlen don n'a ye sabula sa kalo 12 a ka dɛmɛ tɛ kɔtigɛ nin kun ye sɛbɛnni an ye min zalo ka bɔ aujourd'hui kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ ne bɛ n tɛgɛ don joona kabako fadunuya e fa farankanba sɛbɛnnikɛla a tɔgɔ ye ko Sidi Tarawele Sidi Tarawele a ko an ka taa Zirakɔrɔ Megitana Sidi ko karamɔgɔ daba tɔgɔra n'i y'a ta caw a ko i b'a bila caw sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye kari tɛmɛnen n'o bɛnna janvier kalo tile gale nɛgɛ kaɲa 15 waati min ye Bamanci wale moto minɛnaw ye u ye u ka sonyani ta ni ka dɔ sɛgɛrɛ ale ka moto minɛlen n'o ye moto Jakarta ye karamɔgɔ daba tɔgɔra ale m'a ta bila dagrindala koyi ko ale nafolo mun bɔ ka don a ka moto la ale ka moto in kɔni fo a ka segin ale ma min ye commissariat de police de Zirakɔrɔ Megitana a taara ta da olu tulo kan o kuma u ka dabali tigɛ karamɔgɔ daba tɔgɔra yaasa ale bɛ se ka moto sɔrɔ cogo min na sɛbɛnnikɛla ko min ye commissariat n'a ka cɛdenw ye u ye ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan ni k'u sigi k'u miiri a bara ta min ye bandiya ye ka taa bila danajugukɛlaw la karamɔgɔ daba tɔgɔra Zirakɔrɔ Megitana ka taa bila commune 6 la a waralen bɛ yen kosɛbɛ maa minnu bɛ ka moto minɛ mɔgɔw la karamɔgɔ daba tɔgɔra an ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ ni ka fu suru ka tiɲɛni jugu la sɛbɛnnikɛla ko min ye commissariat n'a ka cɛdenw ye u ye sɛgɛsɛgɛli kɛnɛ dayɛlɛ don o don u tɛ sɛgɛn u tɛ ɲinɛ karamɔgɔ daba tɔgɔra u y'u to la ni ka taa tigɛ ta ka da Bakariba u k'a ma ko Kobara o ka cɛdenw kan sɛbɛnnikɛla ko ko Bakariba ale yɛrɛ cɛ kwalen ye karamɔgɔ daba tɔgɔra baara wɛrɛ t'a la diɲɛ kɔnɔ o de ye moto minɛ ye n'i ma sɔn i ka moto ka di a b'i ninkɛnɛ karaba a ko min kɔni i b'a fɔ ko joli kɛnɛ min na sɛbɛnnikɛla ko min ye Bakariba ye karamɔgɔ
karamɔgɔ Dabatungura san kalo 12 ale tɛ nisɔndiya abada f'a bolo ka da walifɛn dɔ kan sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ polisilakaw karamɔgɔ Dabatungura u ye bolo ta ka da Bakariba ka cɛden dɔ kan nin k'o minɛ k'o bisi a ye tiɲɛ fɔ a ko ɲɛmɔgɔ b'ale la maa min bɛ k'olu bila baara la dugu mana jɛ fo ka taa su ko o tuma olu ka patron yɛrɛ bɛ yen a tɔgɔ ye ko Bakariba bɛɛ ko a ma ko Kobara Kobara bɛ wo min kɔnɔ a ye bila ɲɛ joona an ka taa yira u la min ye Kobara ye karamɔgɔ Dabatungura polisiw sinna ka t'u jɔ a da la ten ala minɛli ma gɛlɛya a kɛrɛfɛ maa minnu tun b'a kɛrɛfɛ o bɛ t'i jɔ fo maa 8 sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye moto ŋanaw ye k'a daminɛ sanili Jakarta min tun b'a bolo o fana bɛ t'i jɔ kurakura 9 bɔɲɔngo la marifa kisɛ min ye ntɔlankuruw ye min ye arato ye karamɔgɔ Dabatungura fɛn fɛn tiɲɛnikɛ minɛ o de tun kɛmɛ k'a ka so fa tewu sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Kobara n'a ka cɛdenw ka minɛli nin bɛna kɛ sababu ye ne ka fiɲɛ bɔ da belebeleba kɛ sabu kuma bɛɛ min ye n ka moto minɛla n ban du donna n ka so kɔnɔ ka n ka da kari karamɔgɔ Dabatungura Zirakɔrɔ Megetana n'a lamini ka taa bila min ye communiciste ye ko nin ye lafiya kɛnɛ de dayɛlɛlen maaw ye sabu tiɲɛnikɛla karamɔgɔ Dabatungura k'u ka dagakisɛ bilen tara ka bɔ maaw da la kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ kabako fadunuya fafarankaba kɔnɔ Bɔjɛbɔjɛ bɛ bolo bugɔ ka don bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant n'i ye suruku ye dibi la fɔn fɔ b'a nɔfɛ waliden tɛ a bɛɛ y'a yɛrɛ den Bɔjɛbɔjɛ sɛbɛnfura in nin y'a bolo ko siɲɛ 5,635 ye Bɔjɛbɔjɛ k'a dɔn lɔkɔliden donnen don kala de la ani lɔkɔlikaramɔgɔ bonya Bɔjɛbɔjɛ nka lɔkɔliden ni marifa walima dula walima pembele walima bese Bɔjɛbɔjɛ k'a dɔn kalanko bɛ ɲini ka tiɲɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko ayiwa min ye Bamakɔ ye i k'a dɔn faculté des sciences techniques min n'a bi Badalabugu kuluju la Bɔjɛbɔjɛ i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen ko a ma ko a bɔ dɔnniya kulu juma tɛmɛnen Bɔjɛbɔjɛ e ko a tɛ ɲini ka kɛ maafa kulu ye de sabula lɔkɔliden dɔw yera maramafɛn jugu damada de b'u bolo Bɔjɛbɔjɛ k'a dɔn lɔkɔliden 10 tɛgɛ nana da olu kan wa olu yɛrɛ gɛnna ka bɔ ayiwa faculté in na koyi min ye musomisɛnnin dɔ ye lɔkɔliden musomannin dɔ bɛ yen Bɔjɛbɔjɛ k'a dɔn promotion ale ye bac sɔrɔ 2020-2021 a bɛ licence la 2e année Bɔjɛbɔjɛ filière SVT i k'a dɔn ayiwa o fana gɛnna sɛbɛnnikɛla ko a ti faamu an ka diɲɛ laban lɔkɔlidenw Bɔjɛbɔjɛ u ja gɛlɛyara fo k'a fɔ k'a to ten mun nana ni nin ye e maa min kan ka kalan kɛ ka dɔnniya kɛ Bɔjɛbɔjɛ i k'a dɔn n'o taara kɛ ɲɔgɔnfan ani ɲɔgɔn burujafu ye lɔkɔliso kɔnɔ Bɔjɛbɔjɛ a bɛ mɔgɔw sɛbɛkɔrɔ siran sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn a jɛkulu 2 u kɛn bɛ fadenma ye Bɔjɛbɔjɛ k'a dɔn t'a fɛ u ɲɛ ka da ɲɔgɔn kan an ka ɲɔgɔn kɔni fa u ka nɔgɔw ma diɲɛ fɛn bɛɛ ye brigade d'intervention commissariat 4e arrondissement Bɔjɛbɔjɛ k'a dɔn équipe dɔ bɛ yen minnu kɔni ka baara ye nin ko ninnu de kɛlɛli ye fantan 4 bɛɛ lajɛlen la janko a lɔkɔlidenw ka kɛnɛ kɔnɔna na sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a ta k'a lajɛ Bɔjɛbɔjɛ i k'a dɔn lɔkɔliden maa 15 Bɔjɛbɔjɛ kuma min ni polisiw y'u kari ka don u taara sɛgɛsɛgɛli kɛ ka dilanw kɔrɔta ka yɔrɔw lajɛ ka lawuli kɛ Bɔjɛbɔjɛ i k'a dɔn a kɛra jatigɛ da ye sabula maa kun tɛ ka da la lɔkɔlidenw ka kɛnɛ kan nin ɲɔgɔn na damanda de bɛ sɔrɔ yen a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye marifa yɛrɛ min bɛ ten mugu bɛ kɛ min na Bɔjɛbɔjɛ k'a dɔn o dɔw minɛna o tɛmɛnen kɔfɛ u ko min ma ko bali yɛrɛkɛ Bɔjɛbɔjɛ k'a dɔn o de tun bɛ caman bolo u ka dilan jukɔrɔ walima u ka sokɔnɔnaw na sɛbɛnnikɛla k'o fana k'i bɛ yen sɔn ma kɛ a fɛn minnu ma furakisɛ jugu dɔrɔgu mugu Bɔjɛbɔjɛ k'a dɔn nin caman de fana yera ka taa bila muru ni besew ani jelew Bɔjɛbɔjɛ mataraku nin bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen i k'a dɔn ayiwa marifa sugu dɔ bɛ yen ko min ma ko Sosokaw ka ayiwa muru o fana yera sɛbɛnnikɛla ko kabini nin kɔni kɛra tɛgɛ dar'u kan k'a dɔn k'a fɔ a bɛ nin karisa ni karisa de bolo maa 10 o kɔni olu minɛna o yɔrɔ bɛɛ min ye conseil extraordinaire de discipline n'o ye lɔkɔliso karamɔgɔ ɲɛmaabaw ye olu farala ɲɔgɔn kan ninnu di mara yan o tuma u ka gɛn o yɔrɔ bɛɛ olu ka sɛbɛnfura dar'u kan k'u gɛn ka t'u di somɔgɔw ma sɛbɛnnikɛla ko Bɔjɛbɔjɛ k'a dɔn lɔkɔliden wɛrɛ bɛ yen i k'a dɔn o ye musoman ye a tɔgɔ de ko Ase ale ye bac sɔrɔ 2020-2021 niveau licence 2 filière SVT n'o ye sciences de vie et de la terre Bɔjɛbɔjɛ min fana n'o taara fara
maa 5 wɛrɛ kan olu kɔni minɛna ka kangari gɛlɛn daw ye bon jabate ni minɛna ni ɲɔgɔnna wɛrɛ la tɔ gɛnna gɛn cogo min na i bi gɛn ten sɛbɛnnikɛla ko a ko ayiwa lisiba dɔ dilanna lisi min kɔni b'a jira k'a fɔ min ye ayiwa wulikajɔ ni jateminɛ ye lɔgɔlidenw ka ayiwa jɛkulu min bɛ n'o coordination nationale de l'AEM bon jabate olu fana b'a kalama k'a fɔ nin jɛkulu minnu bɛ yen ani nin maajugu minnu bɛ yen u ni gɛnni ka kan bɛɛ lajɛlen sɔnnen don a ma sɛbɛnnikɛla ko o kɔni kangari gɛlɛ dalen don sa lɔgɔliden o lɔgɔliden n'i kɔni minɛna nin ɲɔgɔnna kundanko la bon jabate e k'a dɔn i ma ɲi tɔw cɛla i bi gɛde ye ni ka bɔ université nin kun ye sɛbɛnni a ɲɛ min salo ka bɔ l'indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ n'i ye nɛgɛ ta gɔngɔ la n'i y'a bila gɔngɔ la tɛ foyi fɔ ni nɛgɛ ka cɛ e ko an tɛ bi ta bila yan bon jabate an bi bi ta bila yan an bi wuli ni ka taa an da Wa FM ma ni mɔgɔ min b'a fɛ ka don an ka groupe WhatsApp kan i bi message ci a ma ni numéro in na 00223 70 23 56 37 Wa FM aw ka radio